Terima kasih.
la sa. Dore, ahora.
Yesu tibiro. Namo. Kajiyele kwa jina ugama. Namo. Sikikala manyeganya. Namo. Mandi. Namo. Namo. Siki baba kama sini boy. Namo. Lazi, ego ya loko na fara kwa ke bo ba jina tri Namo. Namo. Ana kala na wala ni kala wala la doy. Okara. Yechi. Lazi wala la dodo. Semua itu mulai kamu miliki. Lazi wala. Namo. Semua itu mau fly dari lah, kiriman kene, gue kliental lah. Mana pernah lasis ini saat kedua sini dulu, dalam main. Donc, aku mafia ko klien filake ke klien aku gue filake. Orang nak gue filake ke dukung mana. Mereka pernah film gue saat ni kena apa ni kena apa itu bolong. Donc, aku poro, aku kena jipang aku. Kamera. Namo. Kodona muso sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan cɛ kɔnpilɛ b'o la mɛ muso fini wɛrɛ b'o kan na muso wɛrɛ sigilen don kini fɛ nɔnɔmolo fɛ donc muso ni mangɛnɛ a denlaban ye kɛri n'o muso bɛ yen o k'a yɛrɛ yira o bɛ filakɛ jinɛ bɛ ɲɛ o yɔrɔ ma voilà. Gimana?
Umar sangarkan ke wili lasi kita nyen ni orang kaloya. Wala. Kenapa?